Come
Che, yaba. Nema kabila lobo, mete ka losunde la, ne Somali ba don. Pore se ko jaw. Ne Somali de. Iti telefon de Somali. Temme ka salon de Somali. Ah, fe ga monge aka kuma ye. Ida do ma migro dama. Babana. Babana. Sudea. Takunta klipe mete ka lo Somali, takunta klipe. Hey, ah, il a encore une semaine. Les personnes dans la vie ne m'ont pas. Je traite comme une camarade, je traite comme une camarade, je traite comme une soma fini à canal, côté canal de Boma. Mais quand on est dans la création, nous avons besoin comme une camarade qu'on a le bon aller. Nous avons dans la ni sobaga tiara bita na kabongoloma ni tabaga tiara bita na kabongoloma kabina rale bogatne ala wurte mambe trishina balabe ne bula be pare ale fatre jamantere debi ama jeto siso kama neso naga mo wakele so ba wakele be wurti ne le ne ba peta jama be ne tanaga ale jamane ku da farasi fen be banangoro ko fa nalla ajete pontela be kabina rale ko biara ne ko kele Pero ngora abule mo français ale ko kone camera nya fale ne ka fa ngo ko fite kone ala fara ba mo ngano ba kantre kanna ne ko ba kanika ko kan mandika kan bolo bere ko ka ko ka kone ya koro wuliro note mandika kan ngo kone ya koro turo ne grebe ka koro fae fa fla me kabla mo nga ko ni la ne Arne sona ni ne sona suere mi le waso ko ne ko hérité ni men so 2h ni 1h de chawbe 23h ni minuit o ba fra ko ne ko interview ni kamne ma kala sali no fle me mo ko plafie ba ko ta mo ko plafie ba nya kaya ni ta ka namne balena o ya podari katabla sangarana o fura bari katabla chera kata kuruka kata bereka no mo ka beto ma chama ne ko arabe wala mo ba ko fala ko so bere buka ya isa avec la terrain na sous 2h du matin so ba 10h ani mer ki lo terrain na mo mo ka la terrain plein ni ma se ka lo ba lo ka dima abo ma ko do ka bina o ka manda balo la mo la fio ma fi mo se na saba de ne bro ni se be na no mo ko te so li ma be no so wo ta gwari ba ni fa ka dia ko be ke ne fa ka dia ko be ke ne mo ke awo kana ke teriya ni horo ya kama me ni re ka ne do nta ya ni ga wo che na ni ga ta chi da difo jula mula me de ba difo jula mula mata nya la ka ngone te ta viero be viera so fra de tare ala ka ka diga shaba to sa wala ni ka ko mai de ko fiele Pero ven a que es now. Oye, y venga por un señor, donde que la misma cosa mata. Tumra mene bolo ibara kuma le tenya sorola ali bela tumra le ka ko ka cabinet jansa ko sara boya la iche nanta no wale la gina no wale nyala na malo seru yo gina fila de bela de fila gina musos gina sigi mo gora na fu musos de ba o malo seru de fe ah ne koro no wale fila denga malo seru ko denga ala kuma to ko watra ba ko mara denga drisari saya sanda denga na ba de ba mo ko fila gina nyaka denga na baka ndega na sagara na ndega na buruga Ngonde no kasumune ndo ke ari ako makuna yi nuko nte kunaro lo ngwa ngwa fe ba wallahi kuma mi bulu no yuso no lo ba ndra mo ke ne bulu no sasa alayki la ne sasa sare ne kana ko mar ko ta ni tara nyina ni ma khira so fiu sa wala kana passe bo kana masa ile maro kabila ne na le sa ne ka afriki central ki afriki central ko ne ka to la ke mana woro ne ke ni akati ne ka mo ke ni Fie jalo ko asigile plan fie jalo flaketa na chambela asigile plan fiki kona krefe wafla kabina ko ka aida tombe jansa kaida tomba le miriti mina kayo loa wele tre ale faidi odo simon denga simo sergi odo tre simon de wali jani bujangale fate adenga fiere adivo ale le freda mobili dine ma divo kono ko te wuli te ne dole ya tele sama ko mor na soro so
ndara sɔrɔ so an sigilen salon na ko mobili min cɛ ma o ta a kile nin barikabila ta kɔfɛ taga o kalo filanan labi denkɛ fana ka ɲɔgɔn na a b'u nana bi Ramses den an bɔra a fa kaburu la an selen lu kɔnɔ a ko Umaru Kɔnatɛ mobili lakile filɛ nin a ta barikabila t'a rɔ foyi t'a rɔ a di ne ma foyi bi hali ne ma ji charger fɔlɔ fɛn saba de Fulariya bonda bi lolu Fulariya bonda fɔlɔ o bolifɛn kɔrɔ sanga de a tɛ bɛn mɔgɔ saba ko ma fiyewu Fulariya bonda fɔlɔ don o musokɔrɔ furula la cɛ fɔlɔ bana diya la Fulariya bonda fɔlɔ o sangankɔrɔ sɛnɛla de o tɛ ɲɔ sɔrɔ a tɛ balo sɔrɔ a ni kɔngɔ tɛ bɔ a ko k'a fa yi jansa a fa ni dɔgɔninjan de jɛlen tora kayila tɔn ka d'a ye kojugu k'a ye k'a miiri jigi wulila ko kayila tɔn jansa darasi 2000 ko k'a d'i ma kamara miiri kamarakɛ de la ha nin karamɔgɔkɛ tumaninsi ni a da wulila a fa nɛgɛjuruba de a da wulila o ye numu sababutigi de o ye da wulila kabini kamara nin sɔn i ye ne sɔn i ɲɛ tɛ Sunkaro si la i y'a dɔn ko Sunkaro kɔni tɛ dɛ san kalo 12 n'o Umaru Kɔnatɛ s'a karo bɛɛ la fo Sunkaro kelen pe mais Sunkaro mana se ne ni kuma bɛ sori ka bɔ ɲɔgɔn fɛ parce que Sunkaro bɛ daminɛ ka ban ne tɛ cɛ deli la fo n'i ka sɔn Sunkaro tɛ bisi ma ne tɛ mɔgɔ deli la sanata den kelen pe de ne sɔnna mama Mama bɛ malokɔrɔ di ne ma ka sukɔrɔbɔrɔ di ne ma ka tulu di ne ma ka kɔgɔ di ne ma ka kimaji di ne ma ka sɛfan di ne ma ka wuri di ne ma sunkɔrɔ di ne ma kila alhama kuma ni bɛɛ ko kelen ko a bɛ ne ka kuma dɔrɔn a bɛ baro bila a bɛ taa dɔ wɛrɛ ko sukola o k'i y'a sɔrɔ a ye dan sɔgɔ ko wala jeliba ayi ko iya ako ngorba itu ada dia ne kabla kamera somali wallahi ne somali da ni tawi be ma era na mala akko ma gole ni kan daga ba bro ka siri ni ligza mi zara bella je mo be sino ni iya ya me ne somali de mante soma kada kam anye bank ne le kam ya no ni nakka soma ju fo ne somali de ko tabo ne kamna maga an ma somali na bulo kana bulo na bulo ka an fa yaro akali ya voilà ni soma ya do wori kam iya nan kam min sura kono o ye harati kale oje na bulo tambe kamera wori tambe lu tambe mo ri tambe somali ni de kamera soma yere an kam go fi kamera imane bino ngara lo len grave vismo boganya woni soma ni sa jango muna ya ne be jaga soma juru fo ali soma foli mana sam prangisa ne kam na bado billahi anto kana ka ayere ka kana donc namma do ka ngoso ayere ka kana ka o bro ba to ne soma re jelo sabari ay sabari ne ko majina mi zona woli ala sa be demano am ay jasa wa tanka jasa sabari ako ay wara mi sona abo jasa wa tanka bila i ka bara kɔnɔ majo ye that's all minnu bɛ k'a fɔ ko ka somadiw fɔ a f'u ɲɛna o cɛ t'anw cɛ ma yan min bɛ siran somadiw ɲɛ ye i k'a n'u lɔ ani kɔmajɛ anw ye kɔmajɛ on ne ba ye te fila se bila de n'anw siranna lɔ de an bɛ sa y'a fɔ ma ko k'i sabari an b'an yɛrɛ ko k'i sabari an b'an yɛrɛ ka kɛlɛ kana ko ne cɛ sa kana foli cɛ i kɛrɛfɛ mɔgɔw de bɛ fɛ ka foli cɛ nka wuli sabari